u bɛna daminɛ ni fɛn min ye o ye kana kɔnɔgwan ni lakanako binganikɛlaw mɔgɔw suɲabagaw mɔgɔw fagabagaw minnu bɛ yen n'u bɛ maramafɛnw ta ka taa sira da mɔgɔ ɲɛ wala ka don i fɛ f'i ka so kɔnɔ ka ɲinini k'i fɛ tuma dɔ la n'i kɛra mɔgɔ ye mɔgɔ min ma u ka laɲiniw jaabi u bɛ se ka mugu ci la o mɔgɔ joli joli bɛ yen minnu ni binganikɛla ninnu hali i tatɔ i ka baara yɔrɔ wali i segintɔ wali i so ɲinintɔ wali i tatɔ fan dɔ fɛ u bɛ sira da i ɲɛ ni maa minnu bɛ nin baara ninnu kɛ u jafarinyalen don anw fɛ jamana in kɔnɔ ka se hakɛ min ma bi olu b'u ka tiɲɛniw na nka mali kana ani mali lakana a fɛɛrɛtigɛ n'a dabalitigɛbaw olu fana b'u sɔn lakanabɔ filanan polisiw ka fara mali yɛrɛ polisi bundasow caman kan u cɛsirilen don u bɛ se ka nin tiɲɛnikɛla ninnu daga bɔ jamanadenw da la cogo min n'o ɲɛmɔgɔba ye commissaire principal mariam dumbiya ye ale ye muso min ni a bɛ se ka fɔ ŋanamuso don muso cɛsirilen don ale ka mɔgɔw kɔni wulila k'u dɔ ka nin tiɲɛnikɛla dɔw daga wuli ka bɔ bamakɔ sigibaw da la u ka mɔgɔ minɛlenw u bɛ taa maa saba bɔɲɔngo la an ka jamana sɔrɔlasiw i n'a fɔ an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na olu ka finiw bɛɛ sɔrɔlasiw bɛ fini minnu don k'u ka baara kɛ mali sɔrɔlasiw ka fini yera ni maa saba ninnu bolo cɛsiri min y'a to u sera k'u bolo da u sera ka ninnu maa jugu ninnu jɔmi jamana yɛrɛ ka foroba laselibo olu wulila ka se an ka jamana finintigiw lakanabon filanan polisiw fɛ min ye commissaire principal mariam abdulayi dumbiya ye jamana ka foroba laselibo mɔgɔw olu sera fɛ ka ɲininka a sera ka janda ninnu ɲɛ k'u minɛ u ka daga bɛ se ka wuli jamanadenw da la cogo min fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu tigɛra fɛ a ye ɲɛfɔli kɛ olu la. Ne ka brigade de recherche mɔgɔw u ka munumunu sen fɛ comme chaque soir u patrouille ni fɛnw kɛ jusqu'à 6h30 u ye siganama 3 ye u kɛlen k'u siganama 3 ye u y'u interpellé u kɛlen k'u interpellé arrivé à notre niveau u y'a essayé k'u interroger u interroger la a bɛ mun baara kɛ kuma kalama ma sɔrɔ da kɔnɔ ala y'a kɛ u y'u kɔndi ka t'u ka yɔrɔ la talu ka so u y'a sɔrɔ an ka baarakɛ tentuw ka baarakɛ minɛn caman o b'u fɛ yen c'est des civils bon u y'u ɲininka bɔ nin fɛn minnu b'aw fɛ yan nin fɛn ninnu a y'u bɔ min u ma se ka réponse fɛn d'an ma tentigi dɔ b'aw fɛ yan u ma se ka réponse d'u ma o fɛnɛ kan fɛn tentigi mago bɛ jɔ fɛn o fɛn na pour que i k'i habiller a ka dɔn k'i ye tentigi ye o bɛɛ b'u bolo ne ka mɔgɔw ko vraiment ko ça c'est pas bon ko ninnu kɔrɔ ye mun ye sisan aw bɛ mun baara kɛ ni nin c'est pour que ka population ka vigilance tromper k'aw ye tentigi ye population b'a fɔ tentigiw bɛ mɔgɔ barake zon ye tentigiw de alors que civil dɔw de bɛ an ka fɛnw ɲini k'o don k'u yɛrɛ kɛ tentigiw ye o de y'a kɛ an y'u interpellé an b'u bila ka taa procureur ka bolo kan ne bɛ welewelekan min di jamana kɔnɔdenw ma ne bɛ jamana kɔnɔdenw fɔ halisa u ka dɛmɛ la forces armées de sécurité olu ka dɛmɛ de y'a kɛ éclat fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ sa résultat fɛn bɛɛ bɛ ka sɔrɔ ni population mun ma forces armées dɛmɛ a tɛ kɛ o. an balimaw minnu bɛ yen sa n'o ye polisiw ka ɲɛmɔgɔba ye yala ale yɛrɛ fana ka hakilinata ye jumɛn ye polisiw ka baara la n'o ye Sulemani Tarawele ye ale min sugandira furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛ polisiw ka ɲɛmɔgɔba ye polisiw ka baara yɛlɛma minnu kan ka don a la ani magwɛn minnu bɛ olu fɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ale fana ye jaabili di kɛ o kɛra u ni kunnafonilaselaw ka barosigi dɔ senfɛ a ye min fɔ kɛnɛ kan filɛ nin an bɛ cogo bɛɛ kɛ pour que population ka se ka nimisi wasa sɔrɔ fɛn kura minnu créera n'o ye a bɛ fɔ ko cybercriminalité an jɔda ye min ye an bɛ fɛ k'o waleya pour que population ka se ka lafiya sɔrɔ population ka dɛmɛ ye min ye parce que ni bandiw nana dugu kɔnɔ u tɛ to kungo kɔnɔna la o u bɛ jigin dugu de kɔnɔ a dɔw bɛ loger population mɔgɔw de fɛ n'i ye dunan nana i ka yɔrɔ la sisan i sigalen b'a la a tɛ bɔ tile fɛ ni sufɛla sera de a bɛ bɔ a bɛ taa dugu kɔnɔ a bɛ na ni fɛn dakabana dɔw ye o ye siganafɛnw de n'olu kɛra dɔrɔn polisiw wele k'a fɔ anw ka baara an y'o kalan an b'o tɔ ɲɛɲini an s'a ɲɛɲini cogo la est ce que mɔgɔ jɛlen don wa mɔgɔ jɛlen tɛ wa an bɛ se o tɔ kɛ cogo la donc an ka dɛmɛ y'o yɔrɔ de ye ka kunnafoni di an ma an tɛ yɔrɔ min na ni fɛn min kɛra yen ni aw b'o kalama a k'a fɔ an ye parce que an ka cɛdenw bɛ kɛnɛ kan u bɛ dugu kɔnɔ su u bɛ dugu kɔnɔ tile mɔgɔ minnu bɛ sunɔgɔ su fɛ olu t'a dɔn n'o tɛ su fɛ an ka ca dugu kɔnɔ ka tɛmɛ hali tilefɛla kan bi. an balimaw an ka kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan an tun ye a ɲini Abulayi
kanta fɛ a ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra fɛ mburu sɔngɔko la a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye an ka boulangeries n'o ye mburu gosiyɔrɔw ye n kan bɛ an ka laada ninnu de ma n'o tɛ mburu gosiyɔrɔ dɔw bɛ bi o ye mburu gosiyɔrɔ kura dilanlenw ye olu kɔni ka mburu yɛrɛ dilancogo ani mburu min bɛ feere an ka butigiw kɔnɔ o tɛ kelen ye minnu bɛ yen ni olu bɛ mburu gosi baara kɛ Ablaye Kanta sera ka sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ ne ko Ablaye Kanta mburu n'a bɛ gosi ka kɛ mburu ye an bɛ min dun an ka so kɔnɔna na n'a bɛ feere an ka butigiw kɔnɔ yala e ye sɛgɛsɛgɛliw dɔw k'a la wa yala a bɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya na yala u bɛ baara in kɛ kɛcogo ɲuman na wa gɛlɛya dɔw b'u ka baara la wala u bɛ baara kɛ cogo dɔw la cogo dɔw minnu bɛ yen ni a y'a sɔrɔ olu bɛ jamana sariya kankɔrɔ sɔsɔ e ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ i ye jaabi jumɛnw sɔrɔ a la. Karamɔgɔ Jose an ka foli b'i ye ka foli lase ɲɛta don kibaruya lamɛnnikɛla kelen kelen ma i y'a fɔ cogo min na an ye sɛgɛsɛgɛli ani jateminɛ kɛ buruko la o de ye kunungo i da sera a ma cogo min na i b'a ye k'a fɔ an ka boulangeries caman bɛ yen minnu ni saniya kɔni o taɲabo olu la o jateminɛ olu dɔw kɛra ka taa a fara baarakɛlaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ lahala minnu kɔnɔ boulangeries olu kɔnɔna na ye o tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye buruko gɛlɛya ta k'a lajɛ fɔlɔ o tun bɛ farini bɔrɔ san 3,600 nka o ka fɔla ko 400 o farala sɔngɔ kan o kɛra sababu ye olu yɛrɛ ye farali kɛ buru kan min farala buru kan sa a bɛ taa 14 bɔɲɔnko la fɔlɔ buru tun bɛ di boulangeries la 44 nka ni wagati ninnu na an ye boulangeries minnu lajɛ olu bɛ 54 na o b'a jira k'a fɔ 14 bɔɲɔnko o de farala buru sɔngɔ kan o fana buru ninnu bɛ di maaw de ma minnu bɛ yen k'olu bɛ taa ta ka jago u yɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnna kafetigiw ani bitigitigiw e man bɛ taa san i yɛrɛ ye sa e kɔni e ta ye 55 ye sɛgɛsɛgɛli bɛ na min kan sa o de ye k'a fɔ farini bɔrɔ kelen n'i y'a ta k'a lajɛ buru dilancogo ɲuman na a bɛ bɛn burukun 280 bɔɲɔnko ma nka boulangerie baarakɛla dɔw y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ olu bɛ boulangerie dɔw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛ wajibiya u kan u ka buru ninnu dilan fo 300 320 300 ni dɔɔni n'o dun kɛra buru kan ka poids min ta i b'a ye o ma jɛ o bɛna buru kɔnɔ kosɛbɛ ko boulangeries caman de bɛ yen minnu ka buru dilanta kɛrɛnkɛrɛnna bɔrɔ kelen ni a y'a sɔrɔ a kan ka bɛn burukun 280 ma k'olu dɔw bɛ taa fo 300 bɔɲɔnko la n'i y'o 280 yɛrɛ o min ni a kan ka k'o ye n'i y'o jate minɛ a 44 o bɛ bɛn 11 ani 200 bɔɲɔnko ma o ye fɔlɔ o tun b'a feere min na o ye a 7,000 ani 600 ye n'i nana 400 fɔrɔ kan o bɛ n'a fɔ sisan farini bɔrɔ a kɛra 4,000 ye o 4,000 n'i y'o feere burukun kelen na o 4,000 n'i ko b'o buru feere o de bɛ taa bɛn 11 ani 200 bɔɲɔnko ma o ye fɔlɔ jate ye mɛ bi an bɛ don minɛ ko bi n'i ko k'i bɛna a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'a feere 54 i b'a ye k'a fɔ farini bɔrɔ kelen sanni 4,000 i bɛ min sɔrɔ a kɔnɔ o de ye 15 ani 200 ani dɔrɔmɛ 20 ye o ye a 54 ye o ye ni min y'a dilan k'a kɛ burukun 200 ani 80 ye n'o tɛ min ta ka ca n'o ye o kɔni o bɛ 15 sanfɛ nka baara bɛɛ n'a gɛlɛya don a m'a kɛ cogo o cogo a ko in k'a lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye yaasa jamanadenw olu bɛ se ka da la dumuni kɛrɛnkɛrɛnna buru u bɛ se ka ɲuman sɔrɔ cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ kɛfɛn wɛrɛ bɛ kɛ buru la min tɛ farini dama ye nka nɔgɔya kɔni o de ɲɔgɔn tɛ hali n'i y'a jateminɛ fɛn min ye sogo dɔ b'a la ka fara o fana sɔngɔ kan an ka sugu kɔnɔnaw na ye karamɔgɔ Jose an sera ka min sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli bolo ma olu de tun ye nin ye. Mali baarakɛlaw olu ka surunadon tɔnba n'o ye UNTM o baarakɛlaw ka surunadon tɔnba n'o ye Yakuba Katile u ka hakɛ ɲini tɔn ko ni jamana marabaw u ye cɛfɔ ni kanbɛnkɛw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ ɲini ani hakɛ sarali o fɔɲɔgɔn min tun bɛ jamana baarakɛlaw olu ka surunadon tɔn Union nationale des travailleurs du Mali ani furancɛ fanga ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw b'a kalama k'a fɔ min ye jamana baarakɛlaw ka surunadon tɔn bolo fara UNTM ye laɲini damadama tun b'u fɛ ka ɲɛsin jamana marabaw ma
a kɛra i n'a fɔ Mali marabaw olu ni jamana baarakɛlaw ka surunadon tɔn bolo fara a kɛra i n'a fɔ u bɛnna fɔla o bɛnkan o kɛra kɛnɛ kan kɛnɛ min n'o ye jamana yɛrɛ minisiri bundaso min sigilen don Furuba ni ca baarakɛ bundaso fɛ o minisiri bundaso fɛ bɛn kɛra fɛn min kan fɛ Mali kɔnɔ yan bamanankan fɔbaw fɛ o de ye k'a fɔ ni jama jɛra ka sigi o sigi k'a fɔ ko tuma dɔ la ko de ye damu ye UNTM n'o ye jamana baarakɛlaw olu ka hakɛ ɲini tɔn bolofara dɔ ye aw b'a kalama k'a fɔ a bɛ siɲɛ 2 ɲɔgɔn hakɛ bɔ UNTM tun ye baarabila bolo da anw fɛ Mali kɔnɔ yan o siɲɛ 2 baarabila kɔfɛ kumaɲɔgɔnya tun latigɛra Mali baarakɛlaw olu ka Furuba tɔnbolo fara min n'a bɛ fɔ a ma ko Union nationale des travailleurs du Mali n'o ye UNTM olu ni furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u tun ye sigikafɔ bolodaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali baarakɛlaw ka surunadon tɔnbolo fara in ani jamana marabaw bi n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye cɛfɔ ni kanbɛn tun bolo daraw ni ɲɔgɔn cɛ kulu fɛ kulu minnu n'olu ye cakɛ bundasow n'o ye kɛnyɛrɛ ye cakɛ bundasow ye olu yɛrɛw ka fara ɲɔgɔn kan kulu minnu n'olu ye sɔnnɔgɔya ɲinibaw ye Mali marabaw ani baarakɛlaw ka surunadon tɔn n'o ye UNTM olu ni ɲɔgɔn cɛ ka fara magɛn kɛbaga tɔw kan minnu ye cɛfɔ ni kanbɛn o laɲiniba ye Mali marabaw ni baarakɛlaw ka surunadon tɔn ni ɲɔgɔn cɛ olu ka cɛsiri a to bi février kalo tile 5 tɛmɛnen k'u ye cɛfɔ ni kanbɛn kɛ bɛnkan wale dɔw kan n'o de bɛna kɛ sabu ye min b'a to ɲɔgɔn ta ye baliya ani ɲɔgɔn faamu baliya minnu tun bɛ jamana marabaw ani baarakɛlaw ka surunadon tɔn bolo fara UNTM mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛfɔ ni kanbɛn kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ten sa u tun fɔn bɛ ɲɔgɔn kɔ fɛn minnu na o tun ye baarakɛlaw ka hakɛ 9 ɲɔgɔn bɔɲɔngo olu yɛrɛw ka fɔcogo la ni o hakɛ ninnu o tun kan ka ɲɛnabɔ jamana marabaw fɛ ko bɛn kɛra o hakɛ ninnu lawaleyali kan ka bɔ jamana marabaw yɔrɔ min y'a la kumabaw ye o ye laɲini 9 ye laɲini misɛman tɔ minnu bɛ yen n'o bɛ ɲini ka laɲini 20 ɲɔgɔn bɔɲɔngo bɔ ko u bɛnna nin bɛɛ lajɛlen kan jamana yɛrɛ minisiri bundaso min sigilen don Furubaca ni baaraw sɔnnɔgɔyali la Mali kɔnɔ bɛn kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ de la seereya minnu sɔrɔla ka bɔ kɛnɛ kan ni an ka jamana ka Furuba laseli bon ORTM olu ka kunnafoni nasilaw y'o ɲɛ sɔrɔ ka bɔ nin kulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ n'o ye cɛfɔ ani kanbɛn ɲinibaw ye jamana marabaw ani baarakɛlaw ka surunadon tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ baara nin kɛra olu fɛ kɛcogo min na u ye seereya minnu sɔrɔ o filɛ. Anw yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ pour que k'u la faamuya kow la o kɔfɛ kabini u y'o ko faamuya fan fila u y'a nɔgɔya anw bolo kosɛbɛ n'u ye fɛn o fɛn fɔ gouvernement mana taga i sigi k'i miiri o bɛna ni a fɛlata ye olu fana bɛ bɔ u bɛ to u miiri k'o kan toro de la fo u ye ɲɔgɔn ye problème caman kan o de y'a to an sera ka a ko kuncɛ ne ni jɛɲɔgɔnw an y'u fo u ka hakilima la u y'a yira Mali ko de don Mali bɛ sira mun kan a ka kan ka dɛmɛ gɛlɛya bɛ se ka na mais bɛɛ ka kan k'i cɛsiri ka se ka tɛmɛ k'o gɛlɛya la tɛmɛ pour que Mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ don dɔ la position ɲuman na. An balimaw ninnu tun ye sɔnnɔgɔya latigɛbaaw ye Mali marabaw olu ni UNTM ni ɲɔgɔn cɛ min ye UNTM yɛrɛ o ɲɛmɔgɔba ye bi n'o ye Yakuba Katile ye ale fana ɲininkara jamana ka Furuba laseli bon mɔgɔw fɛ min sɔrɔla a daw filɛ. Jamana ko de don anw bɛ min ɲini an b'a ɲini jamanaden dɔw de minnu b'an kunna bi n'u b'an gouverner n'o ye gouvernement mɔgɔw ye u fana b'a kɛ jamanadenw de ni ko kɛra kɛcogo la an bɛ ɲɔgɔn dafa kɛlɛ t'a ni ɲɔgɔn cɛ mais ko min kɛ cogo cogo waati dɔw b'a la gɛlɛya bɛ don an na parce que ni mɔgɔw kɛ faamuyali ma kɛ kelen a bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye fɛn min bɛ yen ni mɔgɔ kɛ kan k'o faamu ye minisiri caman bɛ yen ni mɔgɔ kuraw don u kun tɛ yan Senegalisi fana la mɔgɔ kɔrɔw b'a la mais mɔgɔ kuraw fana b'a la nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye u kun kɛ participer négociation la o bɛɛ lajɛlen bɛ na ni gɛlɛya dɔɔni ye baara kɔnɔna na mais o n'a ta bɛɛ kɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye faamuyali kɛ kɛ an kɛ bɛnko la o bɛnko la in o de da ka d'an bɛɛ la mais kuma laban yɔrɔ la bɛɛ nana faamuya k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dafa de anw kɛ laɲini min ye n'a sɔrɔ la anw b'a fɔ an ye fɛn sɔrɔ an kɛ baarakɛlaw ye mais sini o ministre kelenw ni u kɛ
mada bɛna ban n b'a fɔ dɔrɔn n'u o kɛ transition bɛna ban u bɛna fɔ de anw fana ye min sɔrɔ k'a kɛ baarakɛlaw ye nin gouvernement bɛ se ka min fɔ o ye foli ye ka parti bɛɛ fo u ka hakili la u ka sabali la u ka muɲu la parce que n'aw farala ɲɔgɔn kan k'aw bɛ laɲini kuma fɔ a kuma dɔw la a kumaw bɛ gɛlɛya kuma dɔw la funu bɛ na kuma dɔw la fɔɲɔgɔnkɔ bɛ na mais ala barika la an sera k'o bɛɛ latɛmɛ fɔ ka bɛnkan sɔrɔ wulada in na ka bolonɔ bila o la parti saba in bɛɛ fɛ gouvernement kɔni wasara. An balimaw min kumana laban na sisan o ye jamana marabaw olu ka dandegelikɛla ye aw yɛrɛw ye a ka kumaw mɛn a ko min ye jamana marabaw ye ko nin kɛra ninnu kɔni olu kɔni wasalen don nin cɛfɔ ani nin kanbɛ min tɛmɛna baarakɛlaw jamana marabaw o n'o ye furancɛ fanga marabaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan minnu tɛmɛnaw ni ɲɔgɔn cɛ yakuba katili ka kuma tɛmɛnen kɔfɛ min ye jamana marabaw ka dandegelikɛla ye ne hakili la k'a fɔ a fana ye fɛn minnu fɔ aw ye faamuyali sɔrɔ o la inshallah. balimaw février kalo tile saba ka bɔ tile fila la ka se tile saba tɛmɛnen ma tufalikɛla minnu bɛ ni tubabu b'a fɔ ma ko groupe armé terroriste o de ye marifatigi minnu n'olu bɛ pepale walew ta ka faso sɛgɛrɛ olu tun taara mali sɔrɔlasiw ka daga dɔ gosi an b'a fɔ min ma nanzarakan na ko kan olu ka sɔrɔlasi daga dɔ tun bɛ bonni n'a bɛ mɔputi mara la nin pepalikɛla ninnu taara ka taa o daga ninnu gosi nka min kɛra jigilatigɛ ye bolifɛn minnu tun b'u bolo o bolifɛn ninnu o tun ye sɔrɔlasi dɔw de ka bolifɛn ye o kɛlɛtigɛ in senfɛ mali sɔrɔlasi cɛ 9 o fagara i n'a fɔ jamana yɛrɛ kibaru lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko mali online ale y'a jira k'a fɔ février kalo tile 3 tɛmɛnen fajiri seliw tɛmɛnen kɔfɛ ko mali ka sɔrɔlasi daga dɔ bɛ bonni ko bɛ mɔputi mara la kɛlɛtigɛ walew taara k'olu sɛgɛrɛ papalikɛla dɔw fɛ o kɛlɛtigɛ in senfɛ mali sɔrɔlasi cɛ 9 olu fagara 6 tun bɛ olu la olu joginna bolofɛnw caman tun tiɲɛna banabaatɔ ninnu n'o ye mali sɔrɔlasi joginni o tun ye olu ta pankulu na ka taa n'olu ye mɔputi nka o kɛlɛ in senfɛ a fɔra k'a fɔ papalikɛla minnu n'u taara mali sɔrɔlasiw gosi o cɛ 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn k'olu fagara o kɛlɛ senfɛ u ka bolofɛn n'u ka kɛlɛkɛminɛn dɔw ye ko dɔw tiɲɛna nka jigilatigɛ sɔrɔla fɛn min fɛ u ka bolifɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko engin blindé faransi ani mali ka sana kɛlɛcɛw de ye ninnu ka bolifɛn in gosi ka kari mali sɔrɔlasiw olu ka kɛlɛdaga ɲɛmɔgɔw u ko u ka baara ye fɛn minnu ye n'o ye jamana tangani ni jamana kɔlɔsili ye ani jamanadenw ni bolofɛnw dangali ye nka papalikɛla ninnu minnu nana kɛlɛtigɛ mali sɔrɔlasiw la bolifɛn dɔ tun b'u bolo bolifɛn ninnu o dɔ yera a kɛra jigilatigɛ ye mɔgɔ caman ye fɛla fɔ a la k'a fɔ nin bolifɛn n'a bɛ fɔ min ma ko engin blindé yala papalikɛla ninnu sera k'o sɔrɔ cogo di o min ye mali marabaaw ye olu kɔni ma dantigɛli kɛ nin ko in kan nka san laban in na nin kɛlɛcɛ ninnu k'u ye bolifɛnw caman minɛ kɛlɛ senfɛ jamanaw kɔnɔ jamana minnu dɔw n'olu ye nin jamana kofɔlen ye ni mali tɛ burkina faso wala niger a ko ma kɛ cogo o cogo sa ko nin bolifɛn min yera papalikɛla ninnu bolo a yera k'a fɔ kɛlɛminɛn b'u bolo kɛlɛminɛn minnu n'u bɛ ka kɛlɛ ta ka mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ tuma dɔ la kɛlɛminɛn minnu ni jamana ninnu dɔw ka kɛlɛminɛnw don yala burkina de ta don sawa yala mali ta don sawa mali marabaaw kɔni ma dantigɛli kɛ nka min yera sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw y'a jira k'a fɔ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyanenw olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ anw fɛ mali kɔnɔ yan n'o ye minisuma ye ko minisuma ka bolifɛn de don yala kɛlɛ tiɲɛnenw bolo u bolila ka bolifɛn in de to wa a mana kɛ cogo cogo nin bolifɛn in de taara ka taa mali yɛrɛ a sɔrɔlasiw kɛlɛ ni mali sɔrɔlasiw dɛmɛna barika ne fɛ u ye ninnu ka daga ci ka bɔ mali sɔrɔlasiw da la.
cɛni wale cɛjugu minnu bɛ ta ka malidenw sɛgɛrɛ n'o de ye marifatigiw bɛ taa kɛlɛ minnu kɛ u la f'u sigiyɔrɔ la u bolofɛnw bɛ tiɲɛ u ka duguw bɛ jeni o cɛni n'o damatɛmɛ wale minnu bɛ kɛ kulu dɔ sigira kuli ni o ye hakɛ ɲini dɔn ye hakɛ ɲini dɔn minnu cɛni wale cɛjugu minnu bɛ ta ka mɔɔw sɛgɛrɛ olu ko k'olu sigikun ye olu lafasali de Ablaye Kanta ale tun ye seereya kɛnɛ kan a ye seereya minnu sɔrɔ filɛ yurugu bingani jugu olu bɛ se ka dalasa cogo min na faraɲɔgɔnkan jɛkulu dɔ sigira sen kan jɛkulu in yɛrɛ tɔgɔ de ye kɛnɛkanko in bɛ bɔlɔlɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnen bolomaw ni kunnafonidila dɔw bɛ jɛ ka baara kɛ maa min ka damakasi ni a sera nin jɛkulu in ma kunnafonidila minnu bɛ yen olu na a lase diɲɛmaa ma yaasa fɛɛrɛ ani dabali o bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na nin jɛkulu in de kolobɔkarila ntɛnɛndɔnya in na février kalo tile fɔlɔ dunanjigi bon hôtel de la métier kɔnɔ sera min sɔrɔla olu filɛ nin ne tɔgɔ ye Ramata Gise ne ye Amnesty International Mali directrice ye n bɛ se ka sɛbɛn in kɔnɔ ko bakuruba fɔ ne ye sɛbɛn min kalan n ye projet OSIPRE yɛrɛ n y'o o kɔnɔkow de ɲɛfɔ projet OSIPRE hakilina jumɛn nana n'a sigili ye baɲumankɛ tɔgɔ jumɛn b'a musakaw bɔ Union européenne o de bɛ projet OSIPRE in musakaw bɔ anw ye projet OSIPRE in sigi de ka a laɲini k'a fɔ hadamadenya minnu bɛ bɔnɛ u ka hakɛw la k'olu dɛmɛ a bɛ se ka dɔn cogo min na degun min b'u kan degun min b'u kan k'a ta yurugu kɔnɔna na ka n'a bila bingani walew la o bi degun min lase adamadenw ma adamadenya kɔnɔna na projet in sigira o de hukumu kɔnɔna na k'olu dɛmɛ degun bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kan ka taa yurugu kɔnɔna na binkɛri ka k'i bɔnɛ i ka hakɛw la ka yurugu wale ta k'i sɛgɛrɛ i bɛ se ka kɛnɛkanko in i bɛ se ka i ka degun fɔ kɛnɛkanko kan k'a lase kunnafonidilaw ma o kunnafonidilaw fana b'a cari k'a lase jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma kɛnɛkanko in sigira o de kɔnɔna na ne bɛ se ka min fɔ maliyɛndenw ye kɛnɛkanko bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a lasɔrɔ kunnafonidilaw de jɔyɔrɔ ka bon kɛnɛkanko ko la fo ka taa dama tɛmɛ ni maliyɛnden fɛn fɛn ni degun b'i kan k'a ta yurugu la ka taa kɛ bingani wale ye i bɛ don internet kɔnɔna na n'i ye kɛnɛkanko.com ta i bɛ se plateforme ma n'i sera ma degun min b'i kan n'i y'a cari kunnafonidila fɛn fɛn bɛ kɛnɛkanko in kan n'u y'a lasɔrɔ u b'a lase jama ma diɲɛ b'a dɔn jamana kɔnɔmɔgɔw b'a dɔn nin degun b'i kan fura min kan ka ta k'i sɛgɛrɛ o bɛ ta k'i sɛgɛrɛ. Tijani Togola bi an nana cogoya min na ka kɛnɛkanko plateforme lancer a plateforme lanceli hukumu kɔnɔna na an ye a yira a bɛ marché cogoya min na ani a yɛrɛ baara kun yɛrɛ min ye an ye journaliste de wele bi cogoya min na u ka se ka dɔn kɛnɛkanko in plateforme modèle min ye ka jamanadenw dɛmɛ n'u ye yurugu ko ni ko ye min tɛ bɛn ka se k'o fɔ plateforme sanfɛ n'o kɛra journaliste baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen nɔ olu fana bɛ baara kɛ de sorte que ka a sɛgɛsɛgɛli kɛ donc sɛgɛsɛgɛli jaabi mana bɔ min kan ni baara min kan ka kɛ o kɔfɛ o bɛ se ka kɛ bi kɔni ye lancement ye n'i y'a sera ka kɛ fana c'est fait grâce à un partenariat avec Amnesty International Free Press Twindi ni Union européenne ka dɛmɛ ye kumakan laban min bɛ ne fɛ o de ye k'a fɔ mɔgɔw ka plateforme utiliser ka sababu kɛ u bɛ se ka utiliser jɛya ni tilennenya kɔnɔna na wa ko t'u sɔrɔ a utilisation kɔnɔna na ne ka welewele da ye o de ye quoi par rapport à la plateforme. An balimaw an tun bɛ Musa Mara nɔfɛ taama na o nɔfɛ taama ka daminɛ kabini ntɛnɛn tɛmɛnen fo ka se kari ma an tun b'a nɔfɛ ka Mali tugudaw dugumisɛnw taama in daminɛna Barawuli mara la Musa Mara a ye baara fɔlɔ min tun kɛ o tun ye ka taa dɔwdon kɛ Umaru Sila n'ale tun ye tɔn ɲɛmɔgɔ ye u ka denbaya kɔnɔ ka taa dɔwdon kɛ sabu u fatura foli taara kɛ dugulenw o foli kɔfɛ Musa Mara taara Tamani ani Tamanikaw olu ye fɛn caman fɔ ɲɔgɔn ye u ka sigiyɔrɔ haminako minnu b'u la furuba barosigiba kɛra Musa Mara fɛ Barawuli dugu kɔnɔna na ani dugulamaw u ye hakili jagabo ni hakili falenfalenw kɛ maaw bɔra komini wɛrɛw la Barawuli mara la ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan nka u ka haminako ye fɛn min ye o ye jamana yɛrɛ bɛ lahalaya gwɛlɛ minnu na da donna olu bɛɛ lajɛlen na cogo min faamuya bi sɔrɔ yenkaw ka ɲininkali kɛlen kɔfɛ sa min ye Musa Mara ye ka kɛmɛ mɔgɔw ka haminako n'u ka kɔnɔgan ni ɲɛfɔli a de senfɛ Musa Mara dasira fangasigiko ma sabu an bɛ don min na i ko bi jamanaden dɔw u ka haminako n'u ka wulikajɔ fanba ye yala jɔnni bɛna sigi fanga na jɔnni bɛna sigi fanga na
Musa Mara a da sera bandaw ma ko sabu min ye bandaw ye ale tun sigilen don a ka foro la de wele de bilara ma a kana sigi fanga na Musa Mara kɔni fɛ fanga ye dakan de ni Ala y'a di mɔgɔ min ma nka kuma fanba bolila fɛn min kan o ye barawuli sigibaw Hamina ko ni kɔnɔguwan minnu bɛ u la ni jamana yɛrɛ a bɛ dakun kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan jaabi min sɔrɔla Musa Mara fɛ barawulikaw ka Hamina ko n'u ka kɔnɔguwanko la o Hamina ko ninnu olu filɛ ni an balimaw maire min bere kumana ni ale tɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ an ka diinɛ ɲɛmaw parti politique ɲɛma minnu bɛ kɛnɛ kan an jɛɲɔgɔnw n'an balimaw n'an teriw an balakaw aw minnu caman bɛ kɛnɛ kan ani sifinnakaw jeunes olu fana caman bɛ kɛnɛ kan aw fɛn fɛn nana sira o sira fɛ an bɛ aw bɛɛ tuma o tuma ni anw nana Barweli yan an bɛ bisimila tan de o de b'a yira an na komi aw y'a fɔ cogoya min na ko an b'an bara tiɲɛ yɛrɛ la an b'an bara Barweli fɛnɛ a kɛra sababu ɲuman ye anw ka tɔn ma o bawo parti yɛlɛma ye député fɔlɔ min sɔrɔ a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɔnɔ depuis a créera o daminɛna Barweli de n'o kɛra Sidi Kɔnba ye Ala ka hinɛ donc Barweli fɛnɛ y'a kɛ yɛlɛma ye kosɛbɛ donc aw ka da la anw yɛlɛma baarakɛbaw n'a kanubaw ani ne yɛrɛ yɛrɛbakun tuma o tuma n'an bɛna Barweli yan an hakili fununen de bɛ na parce que an b'a dɔn an bɛna an bara wa n'i y'a lajɛ fɛnɛ jamana in kɔnɔ Sila y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ ne ye cercle min kɔnɔna yaala kosɛbɛ kosɛbɛ ni Barweli tɛ cercle fɔlɔ ye filanan don Mali bɛɛ parce que commune 12 bɛɛ kelen ne sen donna bɛɛ kɔnɔ Barweli 11 commune 11 kelen o kelen sen donna bɛɛ kɔnɔ a dɔw yɛrɛ donna n taara siɲɛ 2 siɲɛ 3 a kɔnɔ donc o b'a yira danaya min bɛ an ni Barweli ni ɲɔgɔn cɛ a sabatira ɲuman kan déjà wa an b'a dɔn fɛnɛ ɲuman yɛrɛ fɛnɛ tɔba bɛ kɔfɛ ka na n dalen don an bɛ aw bɛɛ fo aw ka kuma fɔlen na n bɛ aw bɛɛ fo aw ka danaya la aw ka da la fɛnɛ aw ye danaya da an kan kun minnu na o kun an t'a bila de an bɛ continuer o sira kelen de mɔgɔw bɛ deli k'a fɔ ne ɲɛna nin a ka ca ni san 10 ye ko mara e bɛ sira min kan tilennenya ni ladiriya fasodenɲumanya hɔrɔnya baara ka kɛ ka ɲa kɔfɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fantan ni dɛsɛbaw olu ka dɛmɛ ka tɛmɛ ɲɛfɛmɔgɔw kan e b'o o sira min kan o sira in ka ɲi dɛ nka o sira in tɛ mɔgɔ dɛmɛ ka fanga sɔrɔ Mali la dɛ nin y'a san 10 ye mɔgɔw b'a kuma fɔ nin y'a san 10 ye n bɛ maaw jaabi n'o kelen de o sira in bɛ maa dɛmɛ ka kɛ faama ye o a tɛ maa dɛmɛ ka kɛ faama ye o ne t'o sira in kɔni siga foyi t'a la n t'a bila parce que n dalen b'a la ni Mali bɛ kɛ Mali ye sini a bɛ kɛ o sira in de kan tant que an bɛ ka kɔfɛsen kɛ ɲɛfɛsen ye jamana in a tɛ ɲɛnabɔ dɛ donc anw tɛ n'o sira bila an ye fanga sɔrɔ o an ma fanga sɔrɔ o sira in an t'a bila ni Ala sɔrɔ donc k'a fɔ aw ye an ka nali yan a bɛ o yɛrɛ minɛn de fɛnɛ kɔnɔ bawo an ka politiki mɔgɔw fanga ɲininaw ni baara sugu u delilen t'a la ka na jamana dugumayɔrɔw la k'a sɔrɔ campagne tɛ a ka gɛlɛn k'a ye Mali politiki mɔgɔw la n bɛ se k'a fɔ hali campagne yɛrɛ kɔnɔna la ka na fɔ Barweli yan a man ca dɛ maa minnu bɛ kɛ président ye Mali la candidat élection présidentielle hali campagne kɔnɔna la minnu nana yan a man ca mɔgɔw de bɛ bila ka na généralement mɔgɔw bɛ dan capitale régionale de la donc anw non seulement an bɛna Barweli mais an bɛna Barweli k'a sɔrɔ fanga ɲini tuma tɛ parce que n'an kan ka baro lakika kɛ ka tiɲɛ yɛrɛ lakika fɔ ɲɔgɔn ye an t'a kɛ campagne kɔnɔ a tɛ ka kɛ campagne kɔnɔ i mana kuma o kuma fɔ campagne kɔnɔ i fɛn ɲinitɔ de don en tout cas mɔgɔw b'a faamu ten nin tuma in tɛ campagne tuma foyi ye donc nin de la an bɛ se ka kuma lakika fɔ ɲɔgɔn ye anw ka na dugumala fɛnɛ na a ka ɲi anw yɛrɛ fɛnɛ ma o n'i ko k'i bɛ fɛ ka jamana mara a kun kan ka kɛ min ye jamana kɔnɔdenw bɛ hɛrɛ sɔrɔ cogoya min pour que e ka se ka kɛ sababu ye jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ sɔrɔ fo e ka jamana kɔnɔdenw ka lahala dɔn dɛ sinon ni e ta ye i sigilen bɛ Bamakɔ a bɛ sɛbɛn ka taa d'i ma i bɛ baara kɛ ni o ye i ka baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ o de la nin lajɛ ninnu ka ɲi anw yɛrɛ fɛnɛ ma parce que a b'a to anw fɛnɛ ka fɛn dɔw faamu an tɛ min faamu aw ka da la an ka na yan ka nin lajɛ organiser a bɛ kɛ sababu ye ka kibaruyaw di nka a bɛ kɛ sababu ye ka kibaruyaw fɛnɛ ta anw ka faamuyali an bɛ baara kɛ ni sisan kɔni ne bɛ fɛ ka n banban min kan o ye an bɛ tuma min na bi o ye camancɛ fanga ye transition depuis a daminɛna don min na a bɛ ɲini ka kalo 5 bɔ sisan ne bɛ nin kuma kelen de fɔ n'an bɛ fɛ transition in ka ɲa
fanga bolo di ɲɔgɔn ma transition in kɔnɔna o la n bɛ barawale parti politiques bɛɛ fo parce que hali an taara tamani parti politiques bɛɛ kumana o ko anw bɛɛ bolo bɛ ɲɔgɔn bolo yan an nana yan sisan président y'o de fɔ bon ni an m'an bolo di ɲɔgɔn ma transition in tɛ se ka ɲɛ cogo ye wa n'an ye transition in kɛ place ɲini tuma ye a tɛ se ka ɲɛ camancɛ fanga o tɛ place ɲini ye fo ne de ka kɛ ministre ye sinon a tɛ ɲɛ fo ne de ka kɛ CNT membre ye sinon a tɛ ɲɛ fo ne ka kɛ directeur ye sinon a tɛ ɲɛ e tɛ jamana ko la sinon n'i bɛ jamana ko la i t'a fɔ fo ne de ka kɛ nin donc anw kɔni ka faamuyali la nin camancɛ fanga kalo 10 nin kɔ in maliyɛnw an ka ko ninnu bɛɛ da kɛrɛfɛ an ka jamana kumabɔli ɲini maa minnu taara ka bila kunna ala ka sugandili don an ka karamɔgɔkɛ y'a fɔ sisan fanga bɛɛ ye ala de ta ye maa min y'an ka transition ɲɛmaa ye badaw a tun sigilen b'a ka foro de kɔnɔ nin y'a san 5 ye u taara a nɔfɛ foro de kɔnɔ ka na n'a ye k'a sigi kuruba n'o ma maa min waju ne t'a dɔn mun bɛ waju tuguni fangako la o an ka faamu i ye labɛn sabati cogo o cogo ni ala ma kita la a tɛ ɲa i y'a sabati cogo o cogo ala de b'a ye ɔ ni an y'o faamu minnu bɛ yen sisan an kan ka wuli de k'a fɔ an b'aw dɛmɛ cogo di aw ta ye sumani ye an bɛ aw dɛmɛ aw ka kow latilen n'aw ye kow latilen aw ka kalafili organiser n'o ye élection ye maaw ka t'u garijɛgɛ ɲini ni maa min ye garijɛgɛ ɲuman sɔrɔ a kɔnɔ fɛnɛ an ka dugawu k'o ye ne ka faamuyali la mali politique mɔgɔw société civile ɲɛmaaw an ka lajɛ an bɛɛ ka tɛmɛ nin sira fɛ an mago bɛ o de la pour que transition in ka ɲɛ an bolo donc an ka dugawu kɛ transition ɲɛmaaw fɔlɔ an ka dugawu k'u ye ala ka hakili ɲuman d'u ma u kana ɲinɛ u ka kuma fɔlenw kɔ u kana ɲinɛ u ka layidu dilenw kɔ u kana ɲinɛ u tagabolo u nana ni hakilina minnu ye n'u y'a fɔ k'a sɛbɛn u kana ɲinɛ u ka ko bɛɛ kɛ mɔgɔ ɲɛda kana lajɛ jamana ka nafa dɔrɔn ka lajɛ k'a fɔ an bɛ karisa fɛ an bɛ karisa fɛ o bɛɛ ka bɔ a la jamana ko dɔrɔn ka lajɛ baara ka kɛ ko ka latilen an bɛ o dugawu kɛ olu ye jamana kɔnɔden tɔw anw bɛɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an ka sama-samali ni kɛlɛmisɛnninw dabila hali gɛrɛbu n'an sera ka a nɛmɛ nin bɛɛ ka ɲi camancɛ fanga a tuma ninnu man ka kɛ gɛrɛbu tuma ye an k'a lajɛ ka dɔ bɔ gɛrɛbuko la fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana basigi ka dɔ bɔ basigi la an k'an kɔ don donc an bɛ dugawu kɛ maliyɛn bɛɛ an k'a faamu ten transition ni ala y'a ɲuman baara daminɛ u ye baara dɔw daminɛ bi yɛrɛ a y'aw hakili to a la transition kan ka laban ni kalafiliw de maires ka mandat kan ka kurakuraya cercles ka mandat kan ka kurakuraya régions ka mandat kan ka kurakuraya président kura kan ka sigi député kuraw kan ka sigi donc ni élection ninnu bɛɛ la an de bɛ voter maliyɛnw donc n bɛ min ɲini aw fɛ fɔlɔ mɔgɔw ka t'u tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔw ka nina sɔrɔ parce que n'i y'a mɛn i bɛ sugandili kɛ sugandili sɛbɛn b'i bolo dɛ maa caman de bɛ jamana in kɔnɔ papier tɛ minnu bolo denmisɛn caman b'a la donc denmisɛnw mais aw si ye san 18 sɔrɔ a ye t'aw tɔgɔ sɛbɛn aw ka taa nina ta aw tɔgɔ ka kɛ lisi la maa o maa ni carte nina t'i bolo an ka taa carte nina ɲini an ka voter o ye kuma fɔlɔ ye filanan ye min ye n'an bɛ voter bɛɛ y'a fɔ kuma kɔnɔ an ka da la n'an votera wari misɛnnin kama ou bien bolofɛn misɛnnin minnu bɛ n'an b'a ɲini dɔw b'a fɔ barama dɔw b'a fɔ basi dɔw b'a fɔ najini dɔw b'a fɔ safunɛ dɔw b'a fɔ kɔgɔ dɔw b'a fɔ sukaro mɔgɔw bɛ voter nin bɛɛ kama jamana in kɔnɔ an bɛ min fɔ aw ye maa o maa i bɛ nin di maa o maa u ka vote ye i t'u fɛ sɛbɛ yɛrɛ la sinon n'i b'u fɛ i tɛ fɛn d'u ma u ka vote ye bawo e bɛna sigi ɲɛmaaya la e ka baara kan ka kɛ k'u dɛmɛ de ni e ka baara kan ka kɛ k'u dɛmɛ e ka ɲɛmaaya kɔnɔ e man ka fɛn d'u ma o k'e sugandi o olu de kan ka fɛn d'e ma yɛrɛ k'i dɛmɛ diɲɛ jamanaba ninnu bɛɛ la n'aw y'a ye maaw de bɛ kandidaw dɛmɛ karisa i ka hakilina in ka ɲi an bɛ nin d'i ma i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ni maaw ma fɛn di fɛnɛ u bɛ a dɛmɛ u farisoro la u bɛ taa ka lahalaw ɲɛfɔ u bɛ maaw ɲini maaw ka vota ye u b'a ta fi sabili la i mana maa ta o sira kan o tigi mana sigi o tigi bɛ sira i ɲɛ o parce que a ma foyi k'i ye pour que i k'a ta i y'a ta danaya de kama donc a bɛ sira i ɲɛ ni hɔrɔn yɛrɛ don a bɛ maloya i ma donc a taara ni kan min a b'o baara de kɛ o yɔrɔ de la an bɛ taa bange ɲɛma ɲumanw na mais yɔrɔ o yɔrɔ la wari de bɛ kɛ sababu ye ka maaw sigi o tigi ka fanga yɛrɛ kɛcogo fɛ i b'a dɔn co a ma ta sira ɲuman kan n'i y'a ye maires bɛ taa u bɛ bin mɔgɔw kan k'u ka duw feere k'a wari minɛ u bolo dɔwɛrɛ tɛ dɛ u taara ni wari sira de parce que n'i taara ni wari sira ye n'i sigira i bɛ wari de ɲini ɲɛmaaya kɔnɔ parce que wari de y'i sababu ye i bɛ wari de ɲini i ye wari ɲinitɔ i bɛ maaw tɔɲɔ a laban bɛ kɛ e min yɛrɛ ye 2000 minɛ
k'a sigi a bɛna e tɔɲɔ ka 100 problème di e ma finalement e yɛrɛ ma problème kɛra i yɛrɛ da la o misaliw bɛ ne bolo yɔrɔ caman na anw yɛrɛ ka commune kɔnɔ o san jan yan ne ka kɛ maire ye maaw sɔrɔla ka 2000 minɛ candidat la o candidat sigira o candidat o maaw bɛɛ ka dugukolo kelen feere o tigi ka tila ka wele ka taa 40,000 50,000 don avocat la ka taa tribunal la pour que ka dugukolo ɲini e ye 20,000 sɔrɔ yan fɛ e ye 40,000 dépassé yan fɛ a ma kɛ problème min bolo i ka dugukolo yɛrɛ fana ma sɔrɔ m'o de fɔ aw ye ɲɛmaa fɛn fɛn bɛ sigi ni wari sira ye o b'a ka ɲɛmaaya kɛ wari ɲini de la jamana in kɛlen bɛ yurugu jamana ye dɔwɛrɛ tɛ o ɲɛmaaw ka yurugu de don wa ɲɛmaaw ka yurugu fɛnɛ tɛ dɔwɛrɛ dɛ ka wari ɲini pour que ka élection wɛrɛ préparer ka wari ɲini pour que élection tɛmɛnen u ye musaka min kɛ k'o récupérer ka sɔrɔ ka élection wɛrɛ préparer ɲɛmaaw ka wari ɲini ye nin de o de bɛna ni yurugu ye donc an ka jamana in a ka bin dingɛ kɔnɔ a caman sababu ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ye vraiment an b'a ɲini aw fɛ aw ka hakili to a la Mali san 10 kɔnɔ coup d'état fila a coup d'état fila bɛɛ kun ye maracogo jugu o de nana ni coup d'état ye wa maracogo jugu ninnu n'a y'a sen k'a lajɛ wari ɲini maaw wari ɲinitɔ de bɛ marako jugu kɛ donc an ka lajɛ sa tuma dɔ sera an ka faamu an ka zen na ta kɛ hɔrɔnya ni ladiriya ye candidat minnu mana na an ka candidatw lajɛ jumɛn tilennen don hakilina ka ɲi a tɛmɛna sira minnu fɛ a ye ko ɲuman kɛ an ka bɛɛ lajɛ ka bɛɛ lajɛ an ka sɔrɔ k'an bolo ɲɛsin dɔ ma an k'o dɛmɛ ne wɔri ka faamuyali la n'an y'a kɛ ten an bɛ sɔrɔ ka ɲuman sɔrɔ k'o sigi an kun ɲuman de bɛ ɲuman kɛ dɛ maalankolon tɛ ɲuman kɛ maa jugu tɛ ɲuman kɛ maa min bɛ nɛgɛnni kɛ o tɛ ɲuman kɛ o si tɛ ɲumankɛlaw ye donc an ka lajɛ an ka ɲumanw ta ne kɔni tun bɛ fɛ k'o yɔrɔ ɲɛfɔ aw ye an k'an banbaw kan kosɛbɛ kuma laban ye min ye maa laban ni o ye jamana in lakanabaliya bɛ cogoya min na je crois que an bɛɛ bɛ dɔn dɔn a la a tun daminɛna kɔrɔn sisan maa yɛrɛ tɛ kɔrɔnfɛla yɛrɛ tɔgɔ fɔ tuguni o parce que lakanabaliyara surunyara bɛɛ ka soda la Segu cercle kɔnɔ dɔrɔn Segu ba kɔfɛla école caman bɛ minnu datugulen don bi yarɔ école dayɛlɛna bi mais olu école dɔw ma dayɛlɛ dɛ préfet sous-préfet wa tɛ k'u la u ka taa o tɛ yɔrɔ wɛrɛ o ye Segu de i mana se Kulukoro Banamba ka taa se Nara o si kɛrɛfɛ tɛ olu dun ye Kulukoro région Segu région ani Kayi région ni lakanabaliya sera Kayi région kɔni ma kɔnɔ o y'a selen Mali bɛɛ ma dɛ o tɛ tiɲɛ bon n bɛ min fɔ aw ye dɛ jamana marako jugu o de nana ni nin bɛɛ ye parce que marako jugu o de b'a kɛ ɲɛmaa bɛ faso foroba bɛɛ bila a yɛrɛ kun faso kɔnɔdenw tɛ fɛn sɔrɔ ɲani ni dimi kosɔn dɔw bɛ taa kɛ bandi ye dɔw bɛ taa kɛ terrorisme ye o ye dɔ ye marako jugu de kama juges sariyatigɛbaw u bɛ sariya tigɛ ka taa wari dɔrɔn fan fɛ bi bɛ kɛ maa minnu kan olu dɔw dimi kama u bɛ taa kɛ terroriste ye aw b'a ye yɔrɔ dɔw la terroriste u tɛ foyi ɲini u mago bɛ juges de la u bɛ juges de ɲini dɔwɛrɛ tɛ o sariya tigɛ ko jugu ne bɛ jamana yɔrɔ dɔw dɔn juge kɛra sababu ye ka dugu bɛɛ u ka forow bɛɛ minɛ la k'a di maa kelen ma n'i ye mɔgɔ ka foro minɛ la kɔni i y'a faga de o aw ta tɛ nin de ta don e mana o min ka foro minɛ la n'i ye marifa don o tigi ma a tigi t'a ci i la o marako jugu de ni a y'a sen bɔ Mali problème la a tɔ ka dɔgɔ dɛ an ka lajɛ an ka jamana maracogo yɛlɛma wa jamana maracogo tɛ yɛlɛma fo jamana marabaaw ka yɛlɛma a y'a hakili t'o la c'est important tuma dɔw sera sa Mali n'an bɛ fɛ an ka jamana ka to a ka jamanaya la parce que jamana yɛrɛ ka jamanaya de bɛ balana o fo an bɛɛ ka yɛlɛma dɔɔni ka taa sira ɲuman kan an ka sɔn ka jalaji dɔɔni an ka sɔn wɔsi dɔ an ka sɔn ɲani dɔ ma ɲani min ni wɔsi min kɔ ye hɛrɛ sinon n'an ko k'an b'a bɛɛ kɛ jeringa ɲimi an laban bɛ jamana tɔ jeringa bɛɛ ɲimi n'an ye jamana bɛɛ ɲimi ala k'an kisi o ye jamana ko bannen an k'an janto jamana in ka jamana bɛ balan na an b'a fɔ dugu ala ka basigi ala ka bɛn sabati ala ka sankɔrɔta ala ka ɲɛmaa ɲumanw k'a kun ɲɛsin olu jamana fɛnɛ ala ka ɲɛmaa ɲumanw k'a kun ɲɛsin olu bana jugu min b'an kan sisan aw ɲɛ b'a la masigi bɛ ne yɛrɛ da la an ye masigi di aw ma a ma di gansan dɛ bana jugu in tiɲɛ don dɛ n y'a fɔ tamani sɔgɔmada in na n ko anw bɛ ala barikada bawo a ye tubabuw piripako cogoya min na a m'anw piripako ten bon ala fana tɛ doni di mɔgɔ ma i tɛ se min kɔrɔ sinon tubabuw ta ni ala tun y'o s'an ma yan a tun bɛ gɛlɛya dɛ an bɛ dugawu kɛ ala kɔnɔ s'an ma yan ala k'an kisi nka ala k'an kisi an yɛrɛ k'an yɛrɛ kisi dɛ masigi in doni tɛ dɔwɛrɛ i yɛrɛ kisi ani karisa kisi donc an ka an jija yɔrɔ o yɔrɔ la an ni maaw bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka masigi in don maa si t'a dɔn a bɛ cogoya min na n'a ko bɛɛ nɔgɔyara tuma min na wa hali masigi in yɛrɛ hali ni nin bana in tɛ masigi in ka ɲi an ma koyi parce que an ka jamana in kɔnɔ poussière min bɛ yan aw bɛɛ bɛ dɔ dɔn a la poussière dun a bɛ don i fugofugo a bɛ taa da a la de dɔɔni an b'a mɛn tuma bɛɛ ko karisa fatura ko bana kuntala surun don bana kuntala surun tɛ dɛ poussière don
donc maski hali ni coronavirus in tɛ maski in ka ɲi an k'an yɛrɛ tanga an k'an yɛrɛ kisi c'est important ala ka jamana dɛmɛ aw ni ce ala k'an bɛn a ɲɔgɔn ma